Omar Koita. Fanta tumota. Yalma kuna funu juma umbe bi juma donki baru konnala. Fanta tumota kuna funu be kuna funi bita famba bi boli fembe telke la fasali tonkulu koni olubu sin keleke sinka ka damine ekol longa la fasali ton kana se senika utama fogata se ekol metru ma manga koni wulilo yoro chamana amina andase obela jelema oni ulu ka fen jereje ubi jatemine minke mali kono na mi metalke bunada made ake to botoli barola ulu koni o kalo saba o jabi bo jabi nunu na yirala ka foko hake chama ko ulu sosora amina ndado o kum kono na ka fara o ka fem metalke mai watarala ko ale ake to nyinike ambalma chrétien fe ka sababu ke jami be noni abe boliboli la bololo jurusro sanfe ni seyd na Omar Keita ka yamare amina ndado bala kan wala Nisan kono ambe se ka foli kura ka nyeshin alame bo bela jelema maminu ba alame mali kono kata se mali ko kana ma anga tokodo bela jelena ko bismillah renouveau somara kuna foni ale keneka okum kono na amambolo do sigi kono ka boni kuna foni yoye metalike fembe Sénégal kulu min be chambre d'agriculture la ni abe assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali ni abe fama apekama bakuruba fola ayirala ka fo ko ngania ko be olu kono kata barabla mi ni obi jo clé saba boyongola ko barabla ere bolo dalindo ka be novembre ko clé temps ani woro na tama wala sani Sénégal nunu ko ni kala ngini de betalike ku ko kalu woro sara ore be no mi masika sara o koni nasa we préavis min bla ka ben octobre ko clip bisaba ani kelema ni Sénégal nunu ko ni bella yini ke fana ka fo ko baro tikata u chugala ko rebiga ke sababu ye kana ni gelaya ye mi mem sa ko gelaya fo ni nje kulin kono nana wala sa kuni u kala yinu ko ni masabati ni ko kalo woro saradu uma ko ulunata barablala ka ben novembre ko clip temps ani woroma kuna foni ko nasirala alisa mito la fasaliton ko la obetalike zinata obe egoldun ngago kibaru ko fo ayama olu koni nye barabla damine kalan baraw jo alamsa novembre ko le temps samba fla ani mugan fla ni o keme ka jo ka be kle sababo nyongoma u koni be kala ngini chamanke jamana nyamo fe kerengere nyala ko bengando be uni jamana nyamo che ko mi masika blasenka ani katasi ayama ko o kurangoma uni obe amphithéâtre ale kurango okofo anga je anga laso lamaka Boyanko o koni me école de nga lafasali jekulu mogo olu ka barabla kuntagala kofo u ka layinu be talike fin damadori la ina fo fere munu bato u be se ka taa école so konona la no te fin sabatilen ye ami doni mina iko bi u ka bursu fo ka taa se u ka turusow ma ani mi ye lakal karamɔgɔw tali ye fonction publique la minnu bɔra ENSUP la ani fo ka taa se gwɛlɛyaw ma minnu b'an ka sanfɛ kalanso kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔw kun y'a yira k'a fɔ k'u be kalansow labɛn ani k'u kɔnɔnaw furan k'o kow ma kɛ lawaleyata ye ani fana lafasali jɛkulu mɔgɔ nunu b'a yira k'a fɔ ko maa minnu ye bagi kɛ san 2022 kɔnɔna la ko gwɛlɛya caaman ne talen don ka ɲɛsin olu ma sanfɛ kalansow kɔnɔna la ni lafasali jɛkulu y'a yira k'a fɔ ko n'olu ka layini nunu kɔni ma sabati k'u bena baara bila boloda donna nataw la Sam ani Stilima olu koni be u keleke boloka ni Sénégal kulu minnu be kiritigilamaw kofɔ ni abe magistrat olu kungango kibaru kofɔ olu koni laɲinikɛ fɛn min ye sariya bolo dɔ min o bilalen do ni abe talikɛ min bɛ sariya bolo yɛlɛma ni o ye loi numéro 16046 min yɛrɛ taara san 2016 septembre tile 23 ni o bɛ talikɛ maa minnu bɛ no kiritigilama minnu bɛ ni olu bɛ baara kɛ cour suprême na olu kungango kibaru la Sam kɔni laɲini kɛ k'a fɔ ko o sariya yɛlɛmani ko ka o baara bila o bɛ ka laɲini caman kɛ u kɔni a yira k'a fɔ ko ni u ka laɲiniw ma sabati ni lafasali tɔnkulu fila in kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu na baara bila daminɛ ka bɛn novembre kalo tile 29 ma min bɛ kɛ Mali kiriso bɛɛ lajɛlen na walasa o baara bila k'a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye wa ko a bɛ taa tile 5 ɲɔgɔnna de la n'u ka laɲiniw ma sabati k'u kɔni bɛ dɔ fara baarabila in a kuntala kan an bɛ to lafasali tɔnkulu olu kibaru la halisa fɛn bɛ tali kɛ kalan karamɔgɔ minnu lafasali kalan karamɔgɔ minnu bɛ mɛnakakaw fɛ yen ka tɛmɛ ni maa dɔ kɔni ni ekɔli karamɔgɔ kun don ale fagali ye a ka du kɔnɔ ani ka taa se a denkɛ ma olu kɔni baara
bila daminɛ kabi alamisa baarabila min yɛrɛ ni a bɛna to senna fo tarata don o hukumu kɔnɔna na ni maa ninnu kɔni ye laɲini kɛ halisa jamana ɲɛmaaw fɛ k'u ka kalansow kɔnɔna lakana ani ka taa se ekɔlimɛtiriw man ka olu lakana wa ko fɛn bɛ tali kɛ ni maa min fagalen filɛ k'u ka sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn dayɛlɛ maa minnu kɛra a waleya sababu ye bolo ka se ka da olu kan u kɔni bɛ baarabila la baarabila min yɛrɛ kun bi cɛ fo tarata nɔvanburu kalo tile 15. kunnafoni ko nasira la an b'an bolo yɛlɛma fɛn bɛ tali kɛ o ni olu ka lase la min bɛ tali kɛ u ka rapport min bɛ bɔ kalo saba min bɛ tali kɛ adamadenya hakɛ tɔbɔtɔli la an ka jamana kɔnɔna na u kɔni y'a jira k'a fɔ ko buna adamadenya hakɛ min sɔsɔra nin kalo saba in kɔnɔna na min b'a ta juillet kalo la ka n'a bila septembre kalo tile 30 la ko a bɛ taa 375 ɲɔgɔnna de la o waleya ninnu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko civil la maa minnu bɛ yen nɔ dugukɔnɔmaw ko maa 243 olu de nin dayana maa 55 olu de tununa walima kibaru jɔnjɔn ma sɔrɔ olu la wa ko maa 77 olu de banana ni kunnafoni sɛbɛn min yɛrɛ kɔni ni o bilala ka bɛn arabadon novembre kalo tile 7 ma ale kɔni bɛn an y'a fɔ cogo min na kalo 3 ale de kunkanko kibaru ko fɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ an ka marabolo minnu bɛ yen nɔ ni gɛlɛya ninnu fanga bonyana ye kosɛbɛ o bɛ tali kɛ gawo la a jirala k'a fɔ ko bunahadamadenya sariyaw o hakɛ sɔsɔli ko 75 kɛra yen nɔ menanka 73 kɛra ye mopti 50 kɛra ye segu 30 Douanza 23 Tombouctou 13 Kaikaw fɛ yen nɔ ko 4 kɛra Kulukorokaw fɛ yen nɔ olu ta ye 3 ye. kunnafoni ko nasira la halisa bugunatigɛ sɛbɛn ni o bɛ carte biométrique ko fɔ a yirala k'a fɔ ko ale kɔni bɛna bila carte d'identité nationale nɔ na ani ka taa se carte nina ma ni kunnafoni kɔni lasera an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔna na ka bɛn ni dɔgɔkun in daminɛw ma u b'a yira k'a fɔ ko a kun de walasa cogo min na tani ka segi o bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na lafiya kɔnɔna na ani lakana kɔnɔna na cogo min na ni carte biométrique a yirala k'a fɔ ko a bɛna kɛ ni sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu kɔni kɛra ni min bɛ araveki ale sɛbɛnw ko fɔ wa ko la kunnafoni mana kɛ cogo min na don nataw la an bɛna an da don a bɛɛ lajɛlen na k'a walawala ka bita kun cɛ fɛn min bɛ tali kɛ ka kɛɲɛ ni ja dɔw ye ja minnu bɛ folofolo la bɔlɔlɔjuru siraw sanfɛ ni o bɛ imam Mahin Watara ko fɔ ale kɔni ye kuma dɔ fɔ kuma min ni o ma bɛn kerecɛnw ma an balima kerecɛnw ma o kuma kɔnɔna na Mahin Watara ale kɔni hakɛto ɲini kɛ sabula ka se ka communauté chrétien maa minnu dɔw kun ye plainte bila a kama a kɔni ye yafa deli kɛ ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu ye wa jamana ɲɛmaaw olu fana ye wuli ka jɔ kɛ nin ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ diinɛ koɲɔgɔn ma walasa cogo min na bɛn ani kɛlɛya o bɛ se ka sabati cogo min na o hukumu kɔnɔna na fɛn bɛ tali kɛ an balima kerecɛnw la olu kɔni kun ye plainte min don Mahin kama o bɔra a ma Fata Tomota nin bɛ dan sigi bi kunnafoni tago fɔlɔ la yani an ka don tago filanan hukumu kɔnɔna na siga tɛ a la an bɛ an sensɛn ka taga ɲɛfɛ ni kibaruya tɔw ye nin wagati kofɔlen na an bɛ munumunu salo kɛ ka taga an ka siraba kanaw la k'a dɔn bi sɔgɔmada in na an tan ka segin bɛ hukumu min kɔnɔna la yalima suri bɛ na taga ni an ye yɔrɔ jumɛn bi jumadonya in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba ko lahalaya o dun bɛ cogo di Bamako ni a dafɛ dugu la sɔɔni ani suri bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ Vincent Togo ale bolo bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ la Vincent i b'a lajɛ n'ani suri sera ka ɲɔgɔn la sɔrɔ